Afrique du Sud, baarakɛlaw ka syndicat tɔn ye laɲini dɔw la gosi min bɛ tali kɛ u ka sara kan. O y'a to u ye dɔ fara u ka baarabila hakɛ kan. Ko nin baarabila in bɛna sɔn ka kɛ sababu ye ka dan sigi u ka sɔrɔ yiriwali la. Algérie, Fadema filaw, Fatah ani Hamas, ni maa fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ Algérie u bisimiliyara u ka jamanatigi Abdelmadjid Tabboune fɛ. Walasa kumaɲɔgɔnyaw ka se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan ka sɔrɔ fan fila bɛɛ fɛ. San caman gɛlɛyaw kɔfɛ a jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ. Tchad, u ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kura Mahama Idriss Déby ye u ka fanga sinamatɔn tɔnden dɔ sugandi ka bila jamana ɲɛmɔgɔ danganya la. Déby si bɛ san 38 na. Jamanatigi danga min sugandira Saleh Kebzabo, ale si bɛ san 75 la. Tunisie cakɛda minnu sigilen don taji baarali kama. Ko taji baarili ye 11 bɛna sɔn ka kɛ 18 ye. Ko y'a to taji ko gɛlɛya ka bi u ka jamana kɔnɔna la. Min kunnafoni dira taji, énergie ani dugujukɔrɔfɛnw ministri fɛ. Nigeria cakɛda dɔ Kwadlu ka baara bɛnnen don kurantigɛ banbali min bɛ u ka jamana kɔnɔna la. Dɔ ka bɔ o la ka fara waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kan. N'o dɔ ye k'u ka ɲaman bayɛlɛma ka kɛ kuran ye.